Donc, amnanda do nouvelle mununa ayreba don président a bora ka discours ke Assimi Goïta bora ka discours ke balmo discours la jigisiki kambe a bora ka discours mununge nouvelle dumon ba kono a bora ka discours minge jigisiki kamba kono a bora ka discours minge balmo kuma yanama chaman ba de fora kono amena ndado mina balmo kuma la surara accord d'Alger ko ou bana accord d'Alger, l'accord d'Alger est mort. Est-ce que vous voyez? Kuma la surara asiminda seroma amena ndado ala fora choko jumena accord bana choko jumena fin du même accord à remplacer. Balmo an me fon miri ja a bechen an me fon miri a bechen o temelengo balmo fami me ka o miri ka au joro kuranko énergie asimi a daserama ko tigibatigi kuma non iba ni président kuma na ro famia be soro donc asimi kuma na énergie koka asimi aida do énergie kola o temelen Aïda c'est fin du même parce que fin mounou yang attention retenue. Aïda c'est AES Koma. Nous alliance des États du Sahel. Balmo asimi da soma amenanda do ofenala. Au temeliengo balmo a partagé toujours parce que nouvelle ougacha bi 31 décembre Abeba compté à minuit pile. À minuit pile, ministre ka mandat officiellement Mali dugukolo ka oya bané. O kora e katna Nations Unies nga mobilier tukuni. Atna ministre atnu ka tenu ye droitu bolo tukuni nga tenu do. Balmo bi 31 ye dom belebele bade Mali ma. Bi 31 anka nga miri ko jugun kwa. Ministre la quoi. Est-ce que vous voyez? Donc, amenanda do ministre fene ou ka situation na ka o nyefo awye. O temele olmo armée ay kabako la makatukuni. Mali armée ye kabako la makatukuni. Mali armée he jahanama jigi terosuka. Bolmo ay image do ye fo chair de poule obedima. Ça de fi farkanchi. Anga hélicoptère d'assaut Mi-35 Mi-24, Ibuku yo peka muguti seblela eh non balmo che Mali la benendo. Kloa ka boyen keleke mina mambulo Mali armée kabako la maka terrorisuka. Ka klaka kabako la maka tuguni orla jam en voisin do be foka nunu saute te bawa jamfala. Ani Mauritanie frontière fene la foita. Mali armée terrorisu corriger ay susuli siri terrorisu la. Balmo foita ya marakon nala. Amena amandase ni yoro fene man balmo eski afamu. Donc nous ne bena ke sujet damado ye 100 amena sujet munu développer a balmake ni au dengue fait amra sila juriste chercheur. Donc les mogobe partager là, je veux le maximum de partage, le maximum de j'aime et cœur bla aga partager ke pour que anga sega ni nouvelle dumamba présent ye kuma ba munu fo anga seka da peuple malien koloka beka nafa soro sira soro ala 531 nyakorlaina. Donc chaque shérif tiami aidrafo kabako frati ala shérif gaso kabako frola fra mununa ka impana ba de ma tension diabète furu dimi rendimi kodimi shérif ga numéro 75 64 10 10 o temele ka nga kutubu na nga wali fu shegu la sanakane pelepele abese ko ateta te mo ko na gelara malikola wili be ka sagare ka shegu sogore fo mugadam kamara ka shegu fitine fo shek sala fo ni oro la kanjalo alere fa ese ku dawda kanjalo fo ya fo tuba kura murke ka kuma mancha mo mogo bala maka numéro 10 uma. Donc sans plus tarder amedou anga sujet kono balmo Assimi Goïta bora ka discours à la nation ke abora qui adressé peuple malien a bora 100 ka peuple malien kunafoni 100 000 flènes n'a bena bano ye 2023 koba munu kera ani koba munu menale balmo Assimi Goïta bora 100 qui dado ala balmo beaucoup de nouvelles, beaucoup de surprises à konala ay kuma fo kuma munu me an aklisi ay kuma fo kuma munu me an jikisi
Balma iba ye k'a fɔ Assimi Goïta a da nana se a kɛlen ka foli ni fɛnw kɛ a ka point dɔ bɛ n'a da nana s'a ma n balimaw n'a ye ne lanisɔndiya k'an hakili sigi k'an jigi sigi o ye point jumɛn de ye balimaw i b'a ye k'a fɔ Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ ko accord d'Alger ko k'a banna ko nin ye accord d'Alger bannen ko Mali kunkanko kuma k'a tɛ taa fɔ yɔrɔ si la tuguni k'a fɔ k'i bɛ Mali kunkanko kuma ta ka taa n'a ye Nations Unies kɛnɛ kan ka Mali kunkanko kuma ta ka taa n'a ye Mali dafɛ jamana dɔ la ko o de banna ko Mali kunkanko kuma k'a bɛ fɔ Mali de kɔnɔna la a ko accord d'Alger banna a y'a fɔ ni fɔcogo jumɛn a seginna k'a ka discours la ko je o kɔrɔ ale yɛrɛ Assimi Goïta k'a ye ordre di ale Assimi Goïta k'a ye ordre di ko ka dialogue intermalien dɔ pour la paix ko ka o bila sur place k'ale Assimi Goïta ye ordre di ko ka dialogue intermalien dɔ dialogue min ko ka sigiɲɔgɔnya c'est-à-dire k'a ye ordre di ko ka kulu sigi kulu minnu bɛna sigiɲɔgɔnya kɛ ka kuma kɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ si da t'a la a ye nin yɔrɔ lamɛn ka ɲa dɛ k'a ye instruction di ko ka kulu dɔ sigi san kulu min bɛna kuma Mali a n'a kɔnɔdenw ani groupe armé marifa bɛ minnu bolo est-ce qu'il y'a faamu banbanciw i b'a ye yɔrɔ groupe armé bɛɛ tɛ sema ka mɔgɔ ye groupe minnu a kɛra sema n'u sɔnna o don n'u ma sɔn a banna groupe minnu bɛ yan k'a ye ordre di ko ka comité dɔ bila sur place ko comité min bɛna sigi ka fɔ kɛ est-ce qu'il y'a faamu malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ diɲɛmaa da t'a la jamana nanfigi da t'a la ka sɔrɔ communauté internationale da t'a la ONU da t'a la ko dialogue bɛ kɛ de intermalien malidenw ani ɲɔgɔn cɛ k'a ye o ordre di balimaw nin yɔrɔ la a ye Algérie fili a kɔ ka a san à l'heure nin b'a yira k'a fɔ Algérie ye janfaba min kɛ Assimi ka nin décision ta balimaw i b'a dɔn an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ye mankan min kɛ nin wagati an ye réseau ka Algérie ka situation min dénoncer i b'a dɔn Assimi ye président min ni kuma cayara wallahi a bɛ peuple lamɛn a bɛ peuple lamɛn a bɛ ko to peuple ta la o de y'a to an bɛ sa Assimi ka jɔnya juru la an ye kuma o kuma fɔ wallahi a y'an lamɛn a la an tɛ se ka foyi reprocher a la donc o de la Algérie ye manamana ko min kana Algérie ye ɲɛdɔnniya min kana nin wagati laban in na an ka mandat d'arrêt da malien dɔw kan e ka taa ko o malien reçoit e ka taa ka Mali juguw reçoit Algérie ye k'an ka terroriste ɲɛmɔgɔ baw ka olu reçoit k'e bɛ tila k'i da don Mali ko la f'i bɛ tila ka communiqué kɛ ko Mali situation Mali kɛlɛ tɛ se ka ban ni accord d'Alger tɛ Assimi ma kuma mɛ a baara kɛ n'o ma ɲi i b'a dɔn a ye manière diplomatique de kɛ sisan k'a fɔ ko accord d'Alger ko k'a banna ko nin ye accord d'Alger ko bannen ko yanni diɲɛ wuli cɛ accord d'Alger k'a tɛ ma a tɔgɔ a tɛna appliquer Mali kɔnɔna la an bɛɛ tun bɛ ka nin de laɲini an bɛɛ tun bɛ nin souhait de kɔ n balimaw nin ye ko belebeleba ye nin kɔrɔ ye ko Algérie da bɔra a la ONU da bɔra a la nin kɔrɔ ye ko partenaire fɛn fɛn tun bɛ n'ale nafigiya kɛ ani jahiliya kɛ situation in na crise in na ko nin y'o bɛɛ de da bɔlen ye ko la nin kɔrɔ de ye ko terroriste sema mɔgɔw n'a bɛ u ma ni Mali ko ka d'u ye a ye bɔ Algérie ka jamana kan a ye na Mali la an ka sigi an ka kuma n'a mana k'an ka sigi an ka kuma ka taa de k'a bɛ jamana wɛrɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ko jamana wɛrɛ k'i da don crise la Mali ko k'o banna Assimi ye révélation dɔ yɛrɛ kɛ min yɛrɛ ye ne dabali ban ko jaja est-ce qu'il y'a faamu a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ jaja ko kabiri MINUSMA taga waati i b'a dɔn Assimi da sera a ma bi de ko ja kabiri MINUSMA taga waati kɛtɔ k'a fɔ ko MINUSMA k'a ka minɛn cɛ ko ja k'u ye nɔti de kɛ k'a adressé jamana bɛɛ la jamana fɛn fɛn kun da bɛ Mali ka crise la k'a daminɛ Nations Unies na ka se Algérie ma est-ce qu'il y'a faamu ka se Union européenne ma ja ko Mali ye nɔti kɛ ka lettre kɛ k'a ci a bɛɛ ma k'u ye MINUSMA gɛn ko wa k'u yɛrɛ bɛna u ka décision ta en main k'u ka sécurité n'u ka lakana assurer ni Mali yɛrɛ service ye ko wa k'u ye diɲɛ bɛɛ dabɔ Mali situation na u ye diɲɛ bɛɛ dabɔ Mali accord de paix la Mali sigi ka fɔ Mali yɛrɛ autorités ni Malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko diɲɛ mɔgɔ da bɔra la ja nin ko bɛɛ fɔra Algérie bi la ko tɛ ja Algérie ta ye jahiliya de ja kabiri MINUSMA bɛ taa wagati min na
aba e ka fo lettre cira uma kabri ministre tagawati ja lettre dira Algérie ma ka lettre di nunun bema Mauritanie nunun bema ku dabo Mali ka situation na ko Mali ani terroriste na sigi ka kuma yoro wɛrɛ ni Mali territoire tɛ Mali ni rebelle na sigi ka kuma en dehors du territoire malien jaye min fɛn fɔra an ye balima ko domina et Algérie ka ministre des affaires étrangères nana manamana kan fɔ ko sema mɔgɔw ko k'olu ni Mali tɛ se ka sigi ka kuma Mali dugukolo kan a don Assimi tabali le gosi a ye kangari min da Algérie ka ministre des affaires étrangères ye a b'a dɔn ni diplomatie kun tɛ ni convention de Vienne tɛ min kumana relation diplomatique ko a b'a kalama ko Assimi kun bɛ cɛ minɛ k'a kɛ Mali kasoladon yan Assimi kun bɛna Algérie ka ministre des affaires étrangères a kun b'a minɛ k'a kɛ Mali kasoladon ye a ye miiri de o relation ninnu kama a ko k'a ka taa fɔ u ka président ye Tebboune k'a ka manamana ko kun ta ka bɔ ale kan ko k'ale Assimi to balolen ko Mali kunkanko kuma k'a tɛ taa fɔ Mali kɔ kan bɛɛ bɛ fɔ Mali kɔnɔ o de la sisan accord d'Alger a ko banna ko da kɛrɛfɛ sisan n'a bɛ mɔgɔ min sɛbɛn ma n'i bɛ bɛn kɔ i bɛ na ni Mali gouvernement bɛ kuma ko un dialogue direct o kɔrɔ ye ko ka intermédiaire ko ka nafigiw sen bɔ a la o kɔrɔ ye ko ka jagiliw sen bɔ a la ka kolajugulaw kɛlɛlajugulaw ko ka olu sen bɔ a la ko dialogue direct ko ka tɛmɛ est-ce y'a fɔ Mali ani groupe armé marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ mɔgɔ da ka bɔ a la c'est à ce seul prix balima ko bɛɛ bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ ko n'o tɛ bɛn tɛ se ka na lafiya tɛ se ka na foyi tɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ est-ce y'a faamu an ye san joli kɛ accord d'Alger la a tɛ ka se k'a appliquer balima a bɛ fɔ nin de ma ko Assimi a pris les taureaux par les cornes a ye misijugu ta a gere ma il a pris les taureaux par les cornes balimaw nin b'a yira k'a fɔ ko nin ye après 8 ans ou bien 9 ans d'application de l'accord d'Alger ni accord d'Alger bannen an bɛ wagati min kɔnɔna la est-ce qu'il y'a faamu à partir de 2023 31 décembre accord d'Alger banna ko comité in ja k'u tilala baara bɛɛ la comité in bɛna mɔgɔw wele sisan donc a bɛna ɲɛmɔgɔ ɲini comité in na pratiquement a baara bɛɛ banna min bɛna bɛɛ wele a ye na an ka kuma an ye malidenw de a ye na an yɛrɛ dama ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ an ka diɲɛmɔgɔ da bɔ a la a ye na ko ka to an yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ balimaw ko comité est-ce qu'il y'a faamu k'a bɛna o convoquer o de siratigɛ la ka mɔgɔw hakili jigin ko nin bɛɛ k'a compter à partir de minuit bi jour historique yɛrɛ bi dimanche 31 décembre à partir de minuit MINUSMA ka contrat banna MINUSMA ka mandat banna à partir de minuit MINUSMA ka cɛ kelen man ka sɔrɔ Mali dugukolo kan n'u ma se k'u ka minɛn min cɛ an b'a minɛn bɔgɔti k'a fili u ma Mali jamana kɔ kan an b'u ka minɛn n'u ma se k'u ka kan min waraka balima an b'a kan waraka k'a fili ka taa Mali jamana kɔ kan u bɛ jamana min na an b'u ka minɛnw an b'u renvoyer u fɛ yen plus de 17 000 soldats ko kana Mali territoire sécurisé ko terroriste minnu n'u tɛ tɛmɛ cɛ ba 4 kan 17 000 ka dɛsɛ 4 000 éléments na balima i b'a dɔn k'a fɔ ko kabiri ye ko kalabanciya bɛ kɛlɛ kɔnɔna la bi u ye janfa min k'an na Kidal u ye janfa min k'an na Agilok u ye janfa min k'an na Tessalit a tɔgɔ yɔrɔ in tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ ani fif bi tile kelen fana tɛ tɛmɛ u ka wagati kan anw ye MINUSMA deli k'u ka tile c'est-à-dire k'u ka tile 2 temps d'a ma heure damadɔ dɔrɔn u ka an kunna an bɛna u ka position récupérer MINUSMA ma sɔn bi minuit balimaw an fana ka an tɛ se ka ONU ka mobili y'an ɲɛ la tuguni c'est fini ONU ka mobili an t'a y'an ɲɛ la n'a y'a y'an ɲɛ la ONU ka mobili min kan ka kɛ o bɛ kɛ mais an tɛ ONU ka mobili y'an ɲɛ la tuguni u ka mandat seconde kelen a tɛ fara kan aujourd'hui 31 décembre 2023 c'est un jour historique c'est la fin du mandat de la MINUSMA malien bɛɛ ka 31 fêté ko MINUSMA tagatɔla de don ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min kɔnɔna la ko bɛɛ k'i hakili sigi Assimi y'a jira a ka discours kɔnɔna la k'a bɛna fɛɛrɛ kɛ ko AES ba ka don a la AES ka kɛ farafinna sanbalaɲɔ ye jamana 3 in ka se ka ɲɔgɔn minɛ jamana 3 in lakana ka se ka na jamana 3 in u ka jɛ mɔnɛ kelen na jamana 3 in a sɔrɔ ka kolonso ɲɔgɔn na jamana 3 in a économie ka kɛ économie ba kelen ye Assimi ko k'a bɛn'o kɛ ko kurantigɛ la balimaw Assimi ye tiɲɛ fɔ an ye kurantigɛ la ko banna citerne ko tɛ
Assimi ko manque d'investissement ko sam ni san damado mun temenare ko investissement ne ba ke énergie domaine là manque d'investissement ore énergie blani dinga ko nala quoi le manque d'investissement bolmo ibe ka nale ibe kama musaka taka do énergie là ama énergie do bala ama énergie financière aka fanga ke avec énergie colmatere ama baraju jo ama centralu jo an filɛ ka bin o kɔlɔlɔ de kɔnɔ an bɛ i bɛ k'a ka ko kɔlɔlɔ dɛ an binnen b'o de kɔnɔ citerne tunu tɛ est-ce que vous voyez manque d'investissement ni de tiɲɛ Assimi ye tiɲɛ fɔ an ye o on est derrière Assimi hali n'o k'a sɔrɔ an bɛ bougie de mɛnɛ hali n'o k'a sɔrɔ an bɛ lampan de mɛnɛ an bɛ président kɔ sa jɔn bɛ se k'an bɔ président kɔ mɔgɔ si tɛ se k'an bɔ président kɔ donc nous sommes derrière Assimi tiɲɛ fɔra an ye manque d'investissement donc ko ay ordre di ka solution do sora la jona même se ka ke sansa même se ka ke yani sangelenche ani même se ka ke yani sanduru santanche kay ordre di u ka o bara nunu ke san ame wakati mun konna la ne atakale donc o stratégie là balmo amena don anga sujet labangono Mali armée opération chirurgicale leke Mali armée dagabana opération leke Mali armée kabako de ke koronfela la anga surveillance aérienne anga drone anga radaru balmo anga hélicoptère Mi-34 ani hélicoptère Mi-24P ay image ils sont montés à l'assaut balmo iba ka fo koronfela la terroriste ka base koro do be Mali armée kun de la ka base mbugo donc base mbugole avec kalo damado bo terroriste de flek a segin na bazina donc avec ku kono ko armée ya bugo ko armée ka calcul tuka ko bi se ka segin na o ko yoro koro la Mali armée ma fen fuye armée ya to o be ka segin na armée ya to unana kana ka faranyogo nga bazin konna la ambe bombing kalama armée drone fla wuli missile fla frappe chirurgicale ebe bombing kalama terroriste farale nyongo nga ku to réunion ere la au bega planification nga na Mali attaquer en pleine réunion balwa be bomin kalama dinga de tigara réunion jama dinga de tigara ku shudo dinga kono ronna missile munumbe na be forma les missiles à guidage laser na be drone TBD nununa balma a missile nunu mai e ba ya kafo mo échappement di donc mo munu sigile ngbe réunion na Mali armée olu ke sur place mo ma boala tout le monde met crédit là. Au lieu de flâner, Kubuka mobile takabuli. Bon, au wakati de là, les hélicoptères sont rentrés dans la danse. Au wakati de là, il va y avoir un hélicoptère Mi-24, un Mi-34. Bon, au lieu de chasser l'homme d'amener, il va y avoir une image où thème là, où beka mobile nous suit. Nous kunamina doudoudou, nous kunamina doudoudou. Et bon, hélicoptère nous tiennent en non il est tasuma blemane avec un boss en là la kachiki. Avec un mobile nous halaki chokuma beaucoup halakite. Balmo, Mali armée terroriste neutralisée au parti là. En Mauritanie frontière fenêtre là ma Mali armée opération chirurgicale qui tourne en Mauritanie frontière là. Ja Mauritanie ko terroriste en Mauritanie frontière ko terroriste mais entraînement là état major la communiqué là. Ou comme entraînement là ou baka tchao format foi en Mauritanie mais dia là. Ab voyons mais ma la forêt de Foueta forêt là. Mali ni Mauritanie frontière là. Ko terroriste de mais entraînement là ou be entraînement là ou beaucoup de ko be ka tchao former marfati là lance roquette chili mortier RPG ou beaucoup former couteau formation est là ou ka formation là-bas yani djawli tchao te formation minga tuni Mali armée de flène kana frappe chirurgicale ke ato ou kuma ou élément fait comme formation là Mali armée nana élément be exterminé ka be halaki tchekelente mi mora formation là Mali armée au Mali ni Mauritanie frontière là. Palmo de la kelen anga aklisiki anga njigisi anga danga armée là. Assimi Goïta chogal. Nous ne bisaka Mali bobolo la re. Nous ne be farafina bobolo la. Wa AES jigi de nunye. Donc balmo une nouvelle demande de comme ambulo ka da au cloka 31 décembre ay min famo Assimi ngakola ka nyefawe ka Fatmata yan batuli fo avec paramina avec un hina fantam de melimun kela avec un festival organisé à Kaikaoula Yanaje Ambafo Barala. Bon, akli toujours Cheikh Soufi Ibrahim Bouare aka safne aka tulubara ni safne ni be ko na be garsiga foni ka siritre
ka dawla di esi ya famu ka kisi dabal jugu toroma ale ni tulubara yi ni ba mu abe garjigel la na ka bonya la na ka dawla di ma surtout commerçant al na o chama be sugula way mo meni mi ba ye mo aka chala fe ga marché be augmenter o temele ngo vraiment ni munu be extérieur la ki ka papier ko ni fa no ga be jija kan ni tulu yin kamu donc ni mo be ni fen flan no ne be welel ga 75 58 76 32 75 58 76 32 anaka fen fene be atoro diabète fura ibtika to contrôler ni a contrôler be na be diabète fura diba ni ya ta ni ala ni kira sona mbalmo ibe lafia soro ibe lafia soro e ba diabète to be considérablement donc ni mo mo bala be welel ga 75 58 76 32 donc à Befo, à Barkada, salam alaikum. Merci.